سورة القارعة. Nin ye kɔngɔliba o ka kofɔli sɔrɔ ɲɛ, o ye lahara tɔgɔ de ye. Bɛ fɔ lahara de ma ko kɔngɔniba. A bɛ kaburu bɛ kɔngɔ k'a bɛ kɔnɔna fɛn bɔ. Lahara don mana se, fɛn tɛ to dugukolo jukɔrɔ dɛ. مكية. Makan sɔrɔ don. وآياتها Ayaw jate 11 aya tan آية. ni kelen. نزلت A jiginna بعد سورة قريش. Kurasiw ka kofɔli sɔrɔ o kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. القارعة ما القارعة؟ Wala ko kɔngɔliba, mun de ye kɔngɔliba ye? Ah, o ye dɔnba de dɛ. Lahara don, dɔnba don dɛ. وما أدراك ما القارعة؟ Mun de ye ladɔnniya mun de ye kɔngɔliba ye? يوم يكون الناس Don min na ni mɔgɔw bɛ kɛ كالفراش المبثوث. I n'a fɔ awa fɛrɛfɛrɛni mun jɛnsɛnlen don. Fɛrɛfɛrɛni ye fɛn ɲɛnama ye, a ja wulilen don. I b'a sɔrɔ kɔlɔnda la, finikɔ yɔrɔw la, ji nɔgɔ ninnu a bɛ firifiri olu kunna. A dɔw u cɛ ka ɲi, o kama couleur couleur caman b'a la. N'i ye fɛn fili o cɛma dɔrɔn, u bɛ girin girin ka don don ɲɔgɔn na. O tɛ taa fan ni nafan dɔw yɛrɛ la, u ja wulilen don. Ɔ, ko lahara don na, hadamadenw bɛ kɛ ten de. Ni buru fiyɛra, dugukolo mana mɔgɔ fili ka bɔ kɛnɛma, mɔgɔ bɛ wuli, u ja wulilen, u tɛ taa fan ni nafan dɔn, u bɛ boli ka don ɲɔgɔn na, ka boli boli ɲɔgɔn na, fo n'u ye tasuma ye tuma min na dɛ. Ni tasuma kɔni bɔra tilebi fɛ, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jɔ bɛ kɛ kɔrɔn fɛ. Bɛɛ bɛ i ɲɛsin fan kelen ma, taa fan kelen, tasuma b'aw nɔfɛ ka na. Wala Ala ko lahara don na wa, hadamadenw bɛ kɛ komi fɛrɛfɛrɛni. وتكون الجبال Olu bɛ kɛ كالعهن. I n'a fɔ sikuru. Sikuru, fɔlɔ tun bɛ si dɔ don kunkolo la k'i kun, muso bɛ si dɔ don kunkolo la k'u kun si caya n'a ye. N'a kɔrɔla, u b'a foni k'a fili sunkun kan. N'u y'a fili sunkun kan, ni tile mɛnna k'a gosi, n'i tora la dɔrɔn, a bɛɛ bɛ kɛ mugumugu ye, a bɛɛ bɛ kari kari ka mugu mugu. Ah bon, o si kuru in dɛ, Ala ko kulu i bɛ kulu gɛlɛmanba minnu na dɛ, lahadɔ na a bɛ mugu mugu tɛ nɔ ka bɔ dugukolo kan, ka dugukolo dalakɛɲɛ n'a ye. Yo, yombo, o de ye yombo ya. Ah, yombo. Ah, oui, tulu aya. Ah, dɔ yɔsi bɛ Ko yen. Wala yosi. Ah, yombo dɔ o ye fana tulu ye. Ah, a bɛɛ ye fɛn bɛɛ fara si kan. Bon, a kɔni donni kunkolo si la, o haramuyalen don. Ciden y'a haramuya. Min b'a dɔn a kunsi la, o dangana. Min b'a dɔn a la, a dɔnba dangana. A bɛ dɔn min ta la, o danganen don. Ka dɔ fara i kunsi kan min t'i yɛrɛ ka kunsi ye, o haramuyalen don. Bon, ni u y'a bɔ sa k'a fili sunkun kan, ni tile y'a gosi, a bɛ mugu mugu, ah, ka tigɛ tigɛ. Wa ko kulu bɛ kɛ i n'a fɔ o sikuru cogo. وتكون الجبال Kulu bɛ kɛ كالعهن i n'a fɔ sikuru المنفوش. min gosila. N'i ye si in gosi dɔrɔn, a bɛɛ bɛ mugu mugu. Wa lahara don na, kulubaw bɛɛ bɛ mugu mugu ten nɔ. فأما من ثقلت موازينه Amma mɔgɔ min n'o ka ja girinyana lahara don na, ni ɲuman sɔrɔla ka bila i ka ja kɔnɔ, i ka ja bɛ girinya. فهو في عيشة O tigi راضية. bɛ balo la, balo min jɛnen don dɛ. Ala ko k'a ɲɛ. Amin. Ni ɲuman sɔrɔla i bolo dɔrɔn, i bɛ kisi. Nka ni ɲuman ma sɔrɔ i bolo, baara tiɲɛna. وأما من خفت موازينه Amma mɔgɔ min n'o ka ja fɛngɛɲɛna, ni ɲuman ma sɔrɔ i bolo, e ta bɛ kɛra juguman ye. فأمه O هاوية. tigi kɔni, o ba bɛ kɛ hawiya ye dɛ, o ye jahanamaso dɔ ye. وما أدراك ما هي؟ Mun de ye ladɔnniya mun de ye hawiya ye? نار حامية. O ye tasuma de ye min ka kalan dɛ, a kalaya seren don a dan na. Ala k'an kisi a ma. Amin.